kanga nyesi malima kuni munu mina ni miriya nyuma ye de ako olu de ngani munu mina ni juguma ye olu ku kosin malima abana a ɲuman tigilamaw de k'u ɲɛsin an ma ala k'an kunna ja amin ala ka sababu ɲuman amin mantɔrɔsi tɛ kɔni an bɛ ala tanu a ka banni kɔri baasi kɔni tɛ mantɔrɔsi tɛ bayi ni denmisɛnw ka kɛnɛ tabarika an bɛ ka kɛnɛ tɔɔrɔ si t'a la denmisɛnw don tɔɔrɔ t'u si la a ba bɛɛ b'i fo sigiɲɔgɔnw ko k'i fo u ka kɛnɛ alhamdulilayi awa Yusu dugukura jɛra so fila masa ka sebaaya tɛ wa jabaru wahidu an bɛ masaba in tanu k'a barikada ni k'a wale ɲuman dɔn n'an ye masaba in tanu kɛnɛ min kan an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ n'an y'ale tanu kɛnɛ min kan an bɛ rasulu wale ɲuman dɔ ye k'a barikada nɛɛma ni kisi ba ala k'o jidi a kan k'an masaw sɛbɛ kɔrɔ fo olu kɔni sara t'an bolo an bɛ foli ni tanu ni barikada ni wale ɲuman dɔn bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a d'u ma Yusu ka laban ka jɛ ka dugawu kɛ hali bi ala k'u bolo k'an siw jɛ an kɔrɔ ka banakɔrɔw bɛ basi kura kan'u si sɔrɔ jangu ka tɔɔrɔ ka jidi kɛ lafiyaw la minnu bɛ tiɲɛ so badabada dali ala ka nɔgɔyaw n'an ka banbaatɔw bɛɛ lajɛlen ye kanuba jamakulu ka fo k'u barikada k'u ni ɲankuma ka bɛn n'u sigiyɔrɔ cogoyaw ye faso kɔnɔ faso kɔ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u ka bisimila o kadira kɔnɔ an b'u bisimila kɛnɛ min kan o de ye i k'a dɔn kunnafoni kɛnɛ ye ayiwa kunnafoni kɛnɛ n'ale sigira o kun ye k'olu fana bɔ kunnasiri kɔnɔ o fasiri sɛbɛn olu b'an bolo o kama an kɛn bɛ k'o kɔnɔ kumaw kelen kelenw sugandi ni ala ka jɛ o na k'u bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ ye jɔko ɲuman ni ɲamadako ɲuman ala ka nɔgɔyaw ye k'a laseko ɲuman nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn k'a cɛrin suya kɔlɛtigi nɛgɛ sujurutigiw ala k'o nɔgɔyaw fana ye min y'i k'a dɔn tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ye n'o nɔgɔyara u ye a faamuyɛ ko ɲuman ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye Tarawele marhaba bisimila i ka kɛnɛ kɔnɔ ne bɛ ala tanu mantɔrɔsi an bɛ ala tanu hali bi ala k'an kisi amin ala k'an danga amin tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra baara ye a kɛra baara ye dɛ ji min nana a ye dankari ka so la walayi alamusa don su ji donna Yusu a kɛra walankatalen a kɛra walankatalen dɛ k'an bila bɔgɔ baara la kabi 23h fo 6h du matin wallahi ni commune 1 mɔgɔ ma lajɛ commune 1 an ko b'an bolo ne m'o fɛ yen ka tila ka bɔgɔ baara daminɛ o juma don fo ka taa juma tile bi ka sibiri kɛ o bɔgɔ baara kelen ni labɛn na wallahi e m'a dɔn k'a fɔ ko sigi gɛlɛyara sigi gɛlɛyara dɛ wallahi ala nka a nɔgɔyaba ye ala ye ala k'an kisi n'o tɛ tiɲɛ yɛrɛ la anw ka kin kɔnɔ maaw n'i ye se k'an fɛn fɛn ye bi an tɛ si ye k'a sabu kɛ sigi gɛlɛya ni ɲani ani k'a dɔn ɲɔgɔn tɔɲɔ ye ne ko minnu ka sow jɔlen don jida la u tɛ se k'u ci ka bɔ yen de wa da tɛ se ka don o kuma la ko n'a kɛra o ye dɛ da tɛ se ka don o kuma la dɛ u y'u ka wari sara a minɛna k'a dun minnu ye wari in dun an sigin bɛ k'olu de kɔnɔ nka ala ɲɛ bɛ bɛɛ la wallahi ala ɲɛ bɛ bɛɛ la n'o tɛ Yusu a kɛra tɔɲɔ dan ye wallahi ala kosɔn barika ala ye barika ala ye wallahi mura ala k'an kunna ja ni ko n bi kuma ka se yɔrɔ dɔ la ɲɛji sira fila bɛ jigin a ka ɲi a ka ɲi baasi tɛ muru min ye k'a dɔn nɛgɛ karafe bi a bɛ maa min bolo o ye Batɔma Kane ale don jitigi ani batigi gejitigi muru k'a dɔn sale ni korokoto tigi k'a ka kɔji ye dankara anw na dɛ ni jitigi kɔni don a ka kuma kɔfɛ Batɔma kuma kɔfɛ ko kɔ k'anw mago to awa tabili Ture muru ale bɛ réalisation na Boubacar Jara Bada muru ale bɛ difu la Jamadugu kɛfa fo ka taa se awa Mamasa n'o ye awa Kuyate Keita ye an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn muru kunfɔlɔ n b'a d'i ma Yusu n'i ye kunfɔlɔ di yan ne b'a minɛ ni barika ye ni y'a minɛ ni barika ye n bɛ sɛbɛn min ta o de ye républicain ye républicain ale kuma bɛ i k'a dɔn k'a fɔ an ka maaba dɔw ka kanabilali kan o mankutu o kɔni gɛn bɛ i k'a dɔn dɔgɔkun kibaru ye ko kalo 3 i k'a dɔn sigiyɔrɔ kalo 3 kɔlɔsili o jatew kɔnɔna la ko bandaw ani mugutari wani k'u ye kanabila sɔrɔ sa alhamdulilayi o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye i k'a dɔn wulikajɔw ye o de sɛbɛkɔrɔ kɛra furancɛ fanga ma ɲɛma fɔlɔfɔlɔ bandaw ani mugutari wani olu kun minɛna ni k'u don bɛrɛ la o kɛra ni fanga dafiri hakilina fanga dafiri dɔ tɛmɛnen ye ko ŋaniya sirila sa ko k'u kanabila o ŋaniya min sirila ko k'u kanabila o kɛra ka bɛn ni utukalo tile 27 ye 2021 san in na ayiwa ko nin bɛ tali kɛ fɛn minnu na o de ye k'a fɔ ni maaba fila ninnu ko laseli kɛra k'a fɔ ko u ka kanabila ko k'a sabatira min ye i k'a dɔn k'a fɔ ko n'i y'a kɛlen ye i k'a dɔn kɛ ko sabatilen ye a kɛra ni maa caman ka wuli ka jɔ ye ani kuluw ka wuli ka jɔ min ye i k'a dɔn k'a fɔ furancɛ fanga o kɔlɔsi jɛkulu min sigilen do ye ko comité local de suivi de la transition olu cɛsirila ko la kosɛbɛ ka taa se an ka i k'a dɔn
dɔ jɛngoma jɛkulu ma n'o ye CEDEAO ye ani farafina o jɛngoma tɔn Union africaine fo ka taa se diɲɛ tɔnba ma n'o ye Nations Unies ye ninnu bɛɛ lajɛlen de da donna ni maaba ninnu ka kanabilali ko la o wuli ka jɔ de nana wolo nin na o kumana ko min ye k'a dɔ kɔlɔsili o gɛrɛntɛ min kun b'u dala k'o wulila ka b'u dala pewu Bandaw ale ni Mukutari Wani kabi mɛ kalo tile 28 2021 san a dɔ la ko olu tun minɛna ni k'u don bɛrɛ la ka kɔlɔsili k'o boliw kan Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko kun ye jate kɛrɛnkɛrɛnnen ye min bɛ tali kɛ olu yɛrɛ ka taabolo ka a waatiw la ko kuma sisan sa k'a ka segi dagalen d'u ye yɔrɔ min ka d'u ye u bɛ se ka folokofala ka i ko fiɲɛ k'a sabu kɛ ŋaniya sirila ko k'u kanabila nin bɛɛ bɛ don kadara min kɔnɔ o de y'i k'a dɔn k'a fɔ CEDEAO o ka wuli ka jɔ ye a n'ale ye jɔsen min ta k'a ŋaniya yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa minɛnen ninnu ye n'o ye furancɛ fanga a maa ɲɛmaakɔrɔw ye ko olu bila cogo min na politiki bunakun basigi bɛ se ka na o la gouvernement ale ma CEDEAO sɔsɔ a ka laɲini ninnu na nka jɛkulu min sigilen don olu tilala ka kulu wɛrɛ sigi min ye cɛkumafɔlaw ye ko comité de bonnes offices ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu fana ka cɛsiri o barika bonyana ko la kosɛbɛ ayiwa fɛn min ye k'a dɔn o mission de bons offices olu kɔni y'u cɛsiri ani jɛkulu min sigilen don furancɛ fanga kɔlɔsili kama CEDEAO o ka taabolo kɔnɔna la ani farafina tɔnba an y'a fɔ cogo min ka taa se diɲɛ tɔnba ma ninnu bɛɛ ka wuli ka jɔ ko ka laɲini tun tɛ dɔwɛrɛ ye maa ɲɛmaakɔrɔ fila ninnu n'o ye k'a dɔn furancɛ fanga a maa ɲɛmaa ye a n'a ka fangabulon ɲɛmaakɔrɔ ye Bandaw ni Mukutari Wani ko k'u kanabila ko yaasa i k'a dɔn lafiyaw ka na jate kɛrɛnkɛrɛnnen min b'u kan n'o ye kɔlɔsili ye ko k'a wuli ka bɔ u kan o kumana k'u ka taa ka segu ani sigi ka kuma olu sɛbɛkɔrɔ kɛra a ma ɲa min ko u bɛnna kelen ma laseli sɔrɔla ka kɛ n'o ye communiqué ye gouvernement ko k'a nisɔndiyalen ye k'a b'a yira k'a fɔ u ka sigi ka kuma a kun cɛra tare la k'ale bɔ o bonyamasegi kɛ a sigi a kumaɲɔgɔnw ye ko i k'a dɔn ko wulili kɛra min bɛ gɛrɛntɛ ko fɔ k'o wuli ka bɔ nin maa kofɔlen fila kan ayiwa ko i k'a dɔn ko cɛsiriw bonyana kosɛbɛ fɛn fɛn cɛsirila a ko la k'u b'u bɛɛ lajɛlen fo k'olu yɛrɛ nisɔndiyalen don a ko la o ye gouvernement ka kuma ye k'u bɛ bɛɛ lajɛlen tanu a wuli ka jɔw nana wolo tare la ko min ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigilen ye n'o fana y'i cɛsiri a ko la kosɛbɛ k'u bɛ foli bila o ma fɛn min ye Mali gouvernement ye kɔsadani na i k'a ye k'a fɔ ko u ka wuli ka jɔw kun barika bonyana kosɛbɛ yaasa ka fɛ i k'a dɔn nin ko ninnu ɲɛnabɔ a ka ja fɛn min i k'a dɔn gouvernement yɛrɛ fana jɛkulu min n'o kɛra i k'a dɔn a cɛsiriba ye ko i k'a dɔn comité local de suivi de la transition n'i k'a dɔn CEDEAO o ka bolofara dɔ o kɛn bɛ k'o kulu sigi k'an ka taabolow kɔlɔsi Yusu ko olu fana k'u ye tanuni kɛ ka ɲɛsin gouvernement ma k'a fɔ ko kotontala k'o jara olu ye kosɛbɛ o kumana min ye furancɛ fanga ye a ka taabolo minnu bɛ sen na ko jamana yɛrɛ basigi ko furancɛ fanga hakilina min y'o ye k'olu b'u dɛmɛ o la kosɛbɛ furancɛ fanga fana y'a jira k'a fɔ k'u bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ cogo min na jamana bɛ se ka basigi wa i k'a dɔn k'a fɔ laɲiniw ye min ye u bɛ se ka sabati fɛn min ye communiqué ye o bɔra k'o bin ka bɛn ni utukalo tile 27 ye 2021 san na ka nisɔndiya k'o jira ka ɲɛsin i k'a dɔn gouvernement ka ŋaniya sirilen in ma a ka ja furancɛ fanga maa ɲɛma a n'a ka fangabulon maa ɲɛma ayiwa i k'a dɔn olu fana nisɔndiyara kibaruya in mɛnnen kosɛbɛ Mukutari Wani ale kɔni y'a mɛn a tulo la waati min ko gɛrɛntɛ wulila ka b'u kan a sewale a ye laseli dɔw kɛ a ko k'a nisɔndiyara k'ale wasalen ko a ye kunnafoni mɛn k'a fɔ ko kɔlɔsili gɛrɛntɛ min kun b'olu kan k'o wulila ale n'a ka maa ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Bandaw ye o kumana ko olu k'a dɔn kunnafoni min n'o mɛnna olu fɛ ayiwa k'o kɛra nisɔndiya ko ye ale ma ko wulakile waati k'ale ye kunnafoni sɔrɔ k'ale kɔni nisɔndiyara n'a ko ye ale ni Bandaw min ye kanabila ye ko n'o sabatira olu ye olu ka folokofalakaw taa yɔrɔ jɛ u k'o kɛ u sago la ayiwa ko mɛ kalo tile 28 2021 sa k'olu ka bɔ waati k'olu bɛ bɛrɛ la kɔlɔsili bolilen don olu kan n'a fɔra ko gɛrɛntɛ wulila ka bɔ olu kan bi k'ale bɛ se ka Ala tanu k'o barika da ko ka Ala wale ɲuman dɔn o tɛ dɔwɛrɛ ye ale la ni nisɔndiya tɛ kumana ko k'olu ka i k'a dɔn hakɛw segin u ma ka i k'a dɔn u bila u ka hakɛw kɔnɔ k'ale ma nimisa a ye jɔyɔrɔ min fa jamana in ye k'ale ma nimisa a la a ye baara min kɛ jamana ye k'a ma nimisa a la hali dɔɔnin k'a nisɔndiyara ni nin hakilina talen ye ko kabi i k'a dɔn septembre kalo tile 26 2020 san n'ale sugandira ale ye baara min kɛ o kɔnɔ ka na se mɛ kalo tile 24 ma 2021 san k'a nimisa t'ale la wa ale wasara n'a ka kɛlenw ye o kumana k'ale y'o kɛ k'a sɔrɔ a bɛ fangabulon ɲɛmaaya la ko bisa ale tun bɛ bolo la a bɛ mara kɔnɔ n'o fana wulila ka bɔ ale kan k'o fana ye nisɔndiyakoba ye o kumana ko n'ale bɛ se ka taa ka segin kɛ hakililatigɛ la o ye wasako ye min ye i k'a dɔn fangabulon ɲɛmaakɔrɔ ye Mukutari Wani a ko k'a bɛ jamana ɲɛmaa k'a b'o tanu ko k'o wale ɲuman dɔn ani kulu min bɛ yen n'o y'i k'a dɔn CEDEAO ka kulu sigilen ye
k'a b'olu sɛbɛkɔrɔ fo ani farafina tɔnba diɲɛ tɔnba k'a bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo ka taa se k'a dɔn secrétaire général min bɛ Nations Unies tɔgɔ la o jɔyɔrɔ faba min bɛ Bamakɔ yan ko ninnu bɛɛ ka cɛsiri barika bonyana olu ka kanabila ko la kosɛbɛ ko jɛkulu min fana sigilen don furancɛ fanga kɔlɔsili kama n'o ye comité local de suivi de la transition ye k'olu ka jaabi de ye nin ye ko sabu k'u ka wuli ka jɔ ni cɛsiri u ye bɛɛ da don kuma la yaasa a ka wolo tare la a b'o jɛkulu fo ko k'o barika da k'ale bɛ fɛn min fana kanu sa o de ye k'a fɔ ko bɛɛ k'i cɛsiri hali bi maliko in dɛ k'an ka jɛ ka Mali in de bɔ nin tɛ foyi tiɲɛ u ka faso jɔ baaraw la koyi k'a ye min kanu an k'a lajɛ o kumana ko an bɛɛ lajɛlen ka faamuyaliw ɲini ni ka i k'a dɔn jamana in bɔ bolo la ko gɛlɛya min ni i k'a dɔn olu y'o ye ko gɛlɛya ninnu k'o n'a tuma don k'o fana kɛra dama walanda ye olu bolo nka jamana den bɛɛ lajɛlen a cɛman ni musoman k'a dagalen don bɛɛ lajɛlen bɛɛ ka hami ni Mali in de ye bɛɛ ka jɛ ka Mali in bɔ bolo la k'an ka fara ɲɔgɔn kan ko n'an farala ɲɔgɔn kan an fanga bɛ bonya an bɛ kologiriya ko n'an farala ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ fɛn kɛman ni ka an dɛsɛ k'o kumana ko wajibi min bɛ an kan n'o ye an ka jamana kumaboli ye ani jamana i k'a dɔn a kulunba min bɛ lemɛlama la kulu lemɛlamatɔ tɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'an k'an ta in sama ka bɔ o kulu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Mukutari Wan a ka kuma kun cɛra ni nin ye Agibu Sogodogo nin y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ républicain kɔnɔ u ka bidon boli don k'a fɔ Agibu k'a kasi viande Sogodogo tɛ kasi viande ya e de kabakun Sogodogo e k'a fɔ ne tubabukan na Sogodogo kɔrɔ fɔ e tubabukan na ala ka kuna ja moro awa miya ni gata dirinu ba amba leta miya Sumeli Bube Mayiga ale ni abuare filisi siko ikado nyera la numena ni mingera kwa apmachi ale do miye maukwani awa sosolu bishena mi ikado akeme ka politician yere ditla ali kiriti la mau Murali kritikira mau miye ningo masoro dɔwɛrɛ fɛ miye Sumeli Bube Mayiga ale ni ale kun ye ministre de la défense et des anciens commandants ani awakado fili esi sɔgɔ miye ale ministre de l'économie et des finances muro waati la min ye ninnu kɔni kun jɔyɔrɔba ka bon min ye jamana kɔnɔ wa feere sanni feere min kɛra sanni min kɛra sakɛ n'o ye avion zan ye aw k'a dɔn jɔyɔrɔba kun ka bon a la waati min na sɛgɛsɛgɛliw nana kɛ min ye u nana ka na k'u wele Bɔgɔjɛnen kan o welele Bɔgɔjɛnen kan sa aw kɔni b'u bolo aw k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli kadira kɔnɔna na moro de kɔnɔna na waati min na nin kɛra min ye maa dɔ ye n'o ye ministre kɔrɔ ye Mamadu Ismail Konare ale kɔni y'a jira k'a fɔ aw min ye yɛrɛ la aw ka dɔ bolo u ka kunnafoni sɛbɛn Fadiriba yɛrɛ ko bolo kunnafoni sɛbɛn moro o sanfɛ a kɔni jira la min ye aw ka dɔ tiɲɛ yɛrɛ la min ye ko ni kɔni nin de ka taa an ka kiri ma k'a sɔrɔ kɛ mun ye min ye haute cour de justice ko nafa ma ye a la moro aw ka dɔn dɔw y'a jira k'a fɔ asma CP maaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ n'an taara sariya sira fɛ min ye haute cour de la justice ko dalen assemblée ɲɛkɔrɔ olu de bɛ se k'a ko jalatigɛ ani haute cour de la justice ni ninnu bɛ se ka minɛ yalima o tɛ se ka minɛ moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn cour suprême o maa ɲɛma fana o kuma na min ye aw ka dɔn kuma ni min kɛra moro o ye kuma sugu bɛɛ lajɛlen fɔ k'a jira k'a fɔ awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko waati dɔ la awa k'a dɔn k'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kun bilalen don min ye Seiza moro awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a taara nin sira fɛ min ye assemblée nationale tɛ min ye i k'a dɔn hors cour de la justice tɛ min ye cour suprême min ye olu kɔni y'u tɛgɛ don a kɔrɔ waati min na nin ko kɛra sa moro awa k'a dɔn min ye asma CP maaw olu kɔni wulila ka lajɛ kɛ ka kuma sugu bɛɛ lajɛlen kɛ ka communiqué bɔ k'o ben moro nka a bɛɛ n'a ta min ye ORTM jabarani sanfɛ min ye aw k'a dɔn a jarala k'a fɔ tiɲɛ la haute cour de la justice tɛ assemblée nationale tɛ min ye aw k'a dɔn CNT de bɛ yen nka k'o t'a bali k'a fɔ ko ɲangini baliya bɛ kɛ jamana kɔnɔ ni haute cour ni assemblée tɛ Mali tɛ yan Mali bɛ yen o kumana an b'an ka ko bɛɛ bila ko fo ka sigi o sigi don fɔ de ye yan a ma taa kɔni don ye nin ko bila sen na wa a banna n'i y'a ye sɛbɛnw kun datugura sabu a kɛbaaw yɛrɛ de tun bɛ fanga la o waati u y'a datugu ko jakumabu an y'a f'u ye ko n'u taara diɲɛ don o don a bɛ wɔgɔbɛ a wɔgɔbɛlen den ye k'i yɛrɛ bolo to a la mun bɛ jɛmɛfɔla bolo bɛ moro jɛmɛ la muso bɛ baara la o jɛmɛkan bɛ goya u ka jamana karangada suwa u k'a bɛɛ fɛrɛmɛ hali duguma sira sanfɛ sira ni duguma sira a bɛɛ ka fɛrɛmɛ
mais moro na fura ko ani bolo masiri tabaw ka minango 1230 et quelques milliards anga demsoro me kata di olu ka samado dambe ka ko ci hali ni ye wulu minɛ bi k'a ye maa kin n'a sɔrɔ maa bɛ sɔrɔ min b'o wulu lafasa k'a kun kan ka kini kɛ a banna an ka taa n'an ka malijɔ ye moro manamanakan ninnu an tɛmɛ n'o yɔrɔw kan koyi moro min ye a bɛ k'a dɔn jɛkulu wɛrɛ bɛ yen minnu kɔni a bɛ k'a dɔn n'o ye magistrat olu ka jɛkulu olu kɔni ye a ko kɔn olu ma jɛ n'a cogo si la nka min ye sam ni silima ye olu minnu ye kolo giriw ye olu kɔni ko a bɛ k'a dɔn procureur ka taa ka baara fɛ i k'a dɔn olu kɔni bɛ jɛ n'a ye wa i k'a dɔn olu jalen do n'a ye wa i k'a dɔn olu bɛ solona don ta n'u ka a i k'a dɔn Mali cour suprême ni k'a sɛgɛrɛ muro a ko kɔni bɛ yen a kuma cayalen do a doni ka bɔ cayalen do muro a i k'a dɔn ala donna nataw ni min bɔra la n'o da jamanadenw tulo kan maa minɛ ta yɛrɛ ma ban fɔlɔ a banna ni ala ka jɛ ye a banna ko an y'o kuma fɔ yan nɔ n ko maa minɛta minnu ka kiri sɛbɛn kan ka ye kiri ɲɛkɔrɔ n k'olu de taara fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ kuma Mali furancɛ fanga ko kuma la k'o kana tɛmɛ waati fɔlen kan k'a sɔrɔ aw kun kan ka ye kiri bunna kun de kan nin y'a worobilanjila ye a dɔw fana fɔ k'u bɛ k'u minɛ o de kosɛbɛ k'u b'a fɛ ka ko transition ka prolongation ni fɛn transition mana sɔrɔ nin ko bɛ yan o y'a sɔrɔ a bɛ yen fiɲɛ nana ɲɔsurula bolo sɔrɔ san na u k'a to an ka dɔmɛ nin ko kun dossier k'u sigi k'a kulo la jamanadenw kɔ kan a tɛ kulo ten dɛ a bɛ déclos u ka Musa Mara wele ale de ye a dossier nafolo ko défend assemblée la diɲɛ bɛɛ ɲɛna ye a bɛ dɔ kalama la awɔ Musa bɛ dɔ kalama la dɛ ale ko avion sɔngɔ a y'a défend assemblée nationale la o y'a sɔrɔ assemblée bɛ yen o assemblée ye mun bɔ o ko la o assemblée y'o ko ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn wa ayi kalo tigɛru sigilen ɲɛna bɛɛ y'i da gulobaranin sigi ko papier tɛ avion assemblée yɛrɛ kana sigi tun munna munna assemblée sigi kun tɛ jamanadenw kunko fɔlen sigi kun b'a la kun t'a la ne m'a fɛ yen ko kun tɛ kuma la bilen ko kumakun kun tɛ anw ye kumakun jɔ banna kun tɛ kuma la bilen e m'a ye an ka kumakun jɔ ni kun tɛ kuma la kumakun kun tɛ anw ye kumakun jɔ pewu ka daɲɛ kelen jɔ pewu kun tɛ kuma la Mali la bilen ala ka hinɛ ja walew de ka kɛ sa n'o tɛ dɔ kɛra kuma la wallahi walew ka kɛ sa procureur taa i ka baara fɛ Mali bɛɛ b'i kɔ awɔ bɛɛ b'i kɔ ni ala sɔnna a ma amina yarabi Yusu o kelen do denmisɛnw ɲuman na challenger ale fana kumalen do a kumakan ko n'i ye segin kelen ye avion ko ani wolomasiri tabaw ka minɛnko an fiyɛrɛ kan Yusu ko BPREM jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ ko BPREM de kɛra jɔkɛlaw tigilamaw ye ko mun ma ko sentinelle ka kɔlɔsili kɛ min ye BCB ye a tɛna kɛ Baba Sibi ye kɔrɔ ma don sɛbɛnni na a bɛ yan n b'a dɔn wa ni Baba fana dɛ ne ma ni Baba ma don sɛbɛnni fana la ko besi bi nunu ye radio barakɛla kɔrɔ technicien fɔlɔ Mali kɔnɔ privé technicien fɔlɔ a banna u tɛ sɔn dɛ ani vieux masakɛ ta ninnu la hawla m'a fi ɲɛna ŋanaw do dɛ a banna ani Abdramane Ba ninnu bɛ ŋanaya kɛ yan nɔ wallahi ninnu denmisɛnw don nka vieux o kɔni o y'an ka ŋanaba ye dɛ a banna vieux masakɛ ta mon vieux min ye i ka dɔn nin ko ka segin k'a ta cogo kura ye ko BPREM jɔyɔrɔ bonyala la kosɛbɛ olu kɛra jɔkɛlaw tigilamaw ye ka kɔlɔsili kɛ sentinelle k'u ye damakasi sɛbɛn don kabi mɛn kalo tile 18 2018 san na o damakasi sɛbɛn bɛ tali kɛ mun kan o de ye sɛbɛn ye min n'i k'a dɔn u y'a ci parquet la wa a sera parquet la fana tribunal de grande instance min bɛ sigidaba sabanan na Bamakɔ faaba kɔnɔ yan nɔ i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ye u ka sɛbɛn ci ko bloc d'intervention populaire et pacifique pour la réunification entière du Mali o kumana ko olu sigikun ye o ye o jɛkulu de bɛ wele ko BPREM kuma la surunyara Yusu ko olu ye i k'a dɔn procureur u wulila ka s'a ma ayiwa min ye procureur de la république ye a don kama u ye sɛbɛn kɛ ni k'a di a ma o kumana fɛn min ye procureur général près de la cour d'appel ani cour suprême a sera olu fana ma bɛɛ si b'i ka fasiri la challenger kɔnɔ bi a ko BPREM i k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ye wulikajɔw kɛ kuma min ka damakasi sɛbɛn kɛ a y'a sɔrɔ i k'a dɔn maa caman tɛ kari k'a kɛ k'u ko hali n'a y'a sɔrɔ olu yɛrɛ bɛ taa kɛ seerew ye kiri kɛnɛ kan k'olu kɔni b'u ka damakasi bɔ k'a bin maa dɔw kɔ kan n'o ye jamana maaba dɔw ye ko Sumɛli Bubey Mayiga Madamu Buhari Fili Sisɔgɔ Mustafa Ben Barka ani maa
Mamadou Kamara ka taa se Sidi Mohamed Kanyasi ma ko olu kun ye damakasi doni bɛɛ lajɛlen de kɔ kan k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ka dɔ yuruguyurugu ko kɛra pankurunko ni wolomasiri tabaw ka ko taabolo la o kuma na fɛn min ye faraɲɔgɔnkakulu in ye u y'a perepere latigɛ k'a fɔ ko min ye olu ka maa ɲɛmaa ye min ti bɔ a dabolo la min ti i k'a dɔn a tɛ kɔrɔtɔ a tɛ beleke n'o ye Lasini Jawara ye ko o de y'i ka du cɛsiri ko dunu galata ka nin ko k'a sɛbɛkɔrɔ kɔlɔsi ni ka cɛsiriw kɛ ko a y'i banba jumɛn kan i k'a dɔn vérificateur général ka rapport a donn'o kɔnɔ ni ko walawala ka laban ka i k'a dɔn fɛn min kɛ sa o de y'i k'a dɔn wulikajɔw ye ko kasabi min tununna n'o ye CFA wari miliyari 153 ye ko u taara don fo dogodogoɲɛw la n'o kɛra rapport kɔnɔ 2013 ani 2014 o kɔnɔna la bureau de vérificateur général fɛ ka tila k'a jira k'a fɔ ko anw ka miliyari 28 cira waraku la taayɔrɔ ma dɔn o la k'o kɛra jamana ɲɛmaa ka pankuru san wari ye ani wolomasiri tabaw olu ka baarakɛminɛnw san wari ye ko o miliyari 28 min cira waraku la o kumana ko kab'o waati BPREM a bolo dar'o kisɛ ka waati min a ye damakasi sɛbɛnw kɛ min ka wuli ka jɔ k'a jira k'a fɔ ko sariya sɔsɔ kɛra o ko sariya sɔsɔ dun mana kɛ an ka sariya taabolo o bɛ fɛn dɔ kofɔ ko ka ɲangili ani k'a dɔn kiiri ni kiiti k'o bolo da n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ an ka code pénal ye Youssou k'i b'a ye k'a fɔ ko munna o kumana ko olu tɛ u ka sɛbɛn don ka da o kan k'olu ka sɛbɛn u y'a di wa a taara a binna tɛgɛ ɲɛnaman kɔnɔ bolo ɲɛnaman y'a minɛ ni k'a walawala ko olu yɛrɛ jɔsen min kan o de ye ka taa lafasali kɛ ka seereya kɛ i k'a dɔn nin ko in kɛnɛ kan fɛn min i k'a dɔn ko kiiri a ka di kiiri tigilamaw ma u ka baara kɛ wa u ka kana bila hukumu kɔnɔna la k'olu ka damakasi sɛbɛn ayiwa k'u bɛ se k'a fɔ ko nɔ yira a la ko hakilina k'u b'o min fɔ sa k'o de ye k'a fɔ ko BPREM k'a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ ko sabu k'ale de ye santinɛli jɔyɔrɔ fa nin dossier in na ko fɔ ka na se an bɛ don min na bi ma o kumana Youssou ko faraɲɔgɔnkajɛkulu in ko olu ka galabu an'u ka damakasi sɛbɛn a n'a kɔlɔsili k'a jɔjɔli ma jɔ ko i k'a dɔn ko min ye haute cour de la justice ye ko i k'a dɔn ko u kun ye laɲini kɛ ko n'o sigira k'o ka Elhaji Ibrahim Boubacar Keita yɛrɛ wele ka n'a jɔ bɔgɔ jeninen ka Jakarija kɛnɛ k'a fɔ k'a ye faso janfa haute transition k'olu ka laɲini y'o fana ye bɛɛ sibi ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ challenger kɔnɔ u ka bidon boli don Youssou Moro o kuma an tɛ taa sugu la an ka taa sugu la an bɛ taa sugu la sisan an bɛna ni Ala ka jɛ a ye ɲ'an ma an bɛ don kunnafoni kɔnɔ yan'an ka don an bɛ taa groupe commerce la an bɛ tɛmɛ pharmacie Kura Verti an bɛ tɛmɛ o fɛ ni ka taa aw ka don groupe commerce la ka foli lase Ablaye ma ka sɔrɔ ka taa Kayiba Jabate min ye an ka cɛkɔrɔba ɲuman an ka fo ka waleɲuman dɔn sanga ani waati mo ka dɔn min ye an bɛ ɲa an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka Kayi gouverneur an b'a fo a ka dɔn Musa Bala Sumare an bɛ ninnu fo k'u waleɲuman dɔn Segu Asukupa Sissogo ko k'a ka foli f'an ye Youssou n'o ye n yɛrɛ terimuso dɔgɔmuso ye ale fana y'an terimuso de ye o kuma k'a Sissogo a k'an ka foli fɔ musokɔrɔba ye min ye Jɛnɛbu Sissogo ye a ko n kana kasi ko sabu k'ale b'a dɔn ko de baliku banfulatigi mana kasi ni ɲɛji sira fana bɛɛ fila mana jigin maa o maa kungo la i ta tiɲɛna o i ta tiɲɛna ko kana kasi Jɛnɛbu o kuma n y'a to kana kasi n y'a to ale bɛ n dɔn Bugu Kulubali bɛ n ka banfulako kalama o Moro a douane an ka t'o la dɛ min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn n'i ye jateminɛ kɛ u bɛ k'a fɔ yɛlɛma donna douane na nin waati in na san 4 tɛmɛnen kɔ ni baara ye san 4 tɛmɛnen kɔ aw ka dɔn ni faso kanu ye min ye Mahamɛ Dugara i ka dɔn aw min ye a ye wulikajɔ caman kɛ min ye aw ka dɔn gɛlɛyabaden na nka Moro n k'a sera ka aw ka dɔn misijugu ta biɲɛ ma ni ka baara kɛ ni ka jamana nafa Moro aw ka dɔn maa min bilara nɔ la o tɛ dɔwɛrɛ i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o ye maa kura ye min ye Konatɛ min ye aw ka dɔn Bisa an bɛ se k'a fɔ taarɛ Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ k'a fɔ aw min ye anw ka nin DG kura in ye Moro ko aw ka dɔn wulikajɔ ka bɔ a ɲɛ dɛ wulikajɔ min don min ye aw ka dɔn bi n'a ka bi i bɛ k'a fɔ aw ka dɔn jamana a bɛ an bɛ transition de taabolo ma n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw ka dɔn wulikajɔ caman bɛ yen min ye n'an b'o wele ko PAG o ye aw ka dɔn min ye
plan action gouvernemental mi awakado mingera sugal ko kala maiga fe muro o PAG awakado be wuliga joko fo ka laje soro kanga ka soro bolo soro e wala sa ikado awami jangaru munum be olum se ka bashi chugo bina mi awakado douane nyama kura muro ka don femba be yoro inade aka don femba be muro ka so aga munye mi awakado anga jabana kono mi marsani chumuru mina olu awakado ka jande ko olu la muro soro ka se ka jigi trésor public la chugo mina muro anikado femunu be nolu kanga ke barata srai muro anikado fenjaman be mi awakado no karato ka je mi anga jamana konnana anga don bulana muro ka na se ka wulika joken ni oyede ode konnana muro ibaye ka fo awakado makura min na ledo mi fasiri baye na le kembe ka fo ko mecho konate o ti dore aketa ale ajira miya awekado deje doadana muro awekado ale kanga kemaye mami awekado nani douanyo ikado awekado kanga benkele mo wala ptika barake o ninja mi vlene muro kikado kika mkate atemna tira jamanve yani akasen yoro ina muro bemi brigade touristique note kuri muro note mena kabwe brigade commercial de Ségou ani awekado yoro dobe section Mimbe noye awekado section de recevabilité bureau Mimbe no bureau pétrolier amuro awekado ka temna ni fe sur direction administrative générale muro oma temeka boy ni jatimine ke be ka fo awa minye nyera la aye awekado bureau principal minye aye kuchala chemin de fer ani kai muro awekado noye anga jamana a region foloy muro kado awa mi niye kam sika fo mamindo ka akoni ajoro ngolo fa mi awekado douane de muro konga bina ka bi mi awekado femi be no awekado vérification la modernisation de la gestion des effectifs et la compétence muro awekado ko kanga ke tabolo yi muro awa minyo no tabana kabwe minya aka mau soro ka mau sugani ani mamunu bise ka barake munu bise ka deme barala wala sa douane bise ka wuli chukum na ressources humaines muro ko makanga ke munu bise ka keso wi ni jamana kanumula ka wuli ka joke jamana waga ne bise ka fa chukum na faso jo bara no te do biti ideme barala bara nyumante de abala muro kaka ngo maude nyini mi awekado la kuni ngomi vlene muro awekado formanjo chama ani saji chama mimbi talike akabara tabuluga ka numbele jeleke muro awekado minye anga jamana kono ani jamana koka ko bajira ka fo mamindo minye awekado nyera la don womsenu ana tabulu mzenu o chama ka don fembo ola tabarakalla jidule bambay awo akita muro ayajira ko ya bina ka bi jamana ma ko yuka awekado nyera la minyi uka dana takadaka muro awekado oteka kelim yedwani de ka kelim se awani bede nga kelim se chokoshila na mabele jele faraka nani mama be baraka wa nani mama be adamande afanaka afora mingo okumbakete okumana okungoro tale no wasale tara chugumi na ire yake kanya kuna wolole na wasale bita abana mame ka dugara abana kuna wolole de tara muro opma awekado bina ga bi jamana nyema ga dana takada awekado konate ga minye abseka baraka chugumina ni anika tabulu kuraudi hali bidwan ma wala sayiri ko wulika jo ani sorobi sabati chugumina akita nyale ka fatria anya bo awekado sebengono sebem wole ko témoin onote ni jidugule bambaye aba dongulawo aba donrola wa madala ni ko na kenyen abana ka konate ala ka nguna ja sempara ne yakuba konate abana yusu ene pana mbaleta ni ene pananta ikado ka fo kiri blomimbe ko kurda sizi bamako alesiki ko flana yedoka kiri tige ka kiri ni ka kiti aywa minyi ikado kiri tige leko ni makofole ko Muhammad Kamara okumana uye ikado ka fo shikaso yo pempera kunoto ni fali kumbanve ya akunganga fade asabuke aya akamsogoroba ni kene karaba okumana Muhammad Kamara o ka nyangira ni njugo indela kurda sizi ku yuka jabi boka bi
wagati utu kalo kile muga ani woro alamusa do iba ye k'a fɔ ko min ye k'a dɔ kiriblo o min be a y'a ka kiri kuncɛ kuma o y'o bɔ ko bi min be tali kɛ ka taa Mohamed Kamara juguya la ayiwa k'a kirila k'a fɔ ko Bafaden do o kumana o Bafaden k'a kan ka ɲangi k'a sabu kɛ mun ye an ka kiri taabolo i n'a fɔ i k'a dɔn sariya taabolo yɛrɛ fana y'a fɔ cogo min na ko n'i k'a dɔn maafa kun b'an fɛ yan k'a kun kan ka fa de nga nin ko ninnu n'i ko i b'a yɛrɛ ta a ko a kɛra kabi 2016 san de la koyi i k'a dɔn desanburu kalo tile 16 nɛgɛ ɲɛ 9 waati Mohamed Kamara ale de nana don i k'a dɔn ba ka so kɔnɔ k'a sɔrɔ ba dalen don o kɔni o hakililatigɛlen o t'a dɔn ko bɛ senna i k'a dɔn ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ bere b'a bolo a nana don n'o ye ka musokɔrɔba lajɛ dɔrɔn ka bere wala kun k'a dasi fo ka taa ni kɛnɛ karaba musokɔrɔba aba a woloba don han maa wɛrɛ ba tɛ dɛ Mohamed de ye nin kɛ a Kamara o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ musokɔrɔba ne tɛ naminɛ tɛmɛni ka ko ye kuma namuntan ye kuma dawulantan ye koyi namu naminɛ ten sa parce que ni a dusukasi ka bon ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ n'i ye se kɛ n t'a fɔ koyi nka kunnafoni don fo ka hakiliw lakɔmɔ wallahi sabu latigɛ ko ka ca dɛ a ɲuman de dɔgɔyara bi o kuma namu minɛ kuma namuntan ye kuma dawulantan ye Yusu ala kosɔn sa o kumana min ye nin ko ye sa ko i k'a dɔn musokɔrɔba yaralen kɔ min ye i k'a dɔn an tangabaw ka cakɛda ye protection civile olu ye kunnafoni sɔrɔ olu ni kɔrɔtɔ nana ka musokɔrɔba ta gara la ka Gabriel Touré sɛgɛrɛ n'o y'an ka lapitani soba dɔ ye Yusu musokɔrɔba a tora ka bugɔlida la koyi ɔ min ye i k'a dɔn Bafaden ye sa o kumana u y'ale comi sabu a ma se ka taa ka dangɛ ni ka taa n'a ye parquet ɲɛkɔrɔ tribunal min bɛ i k'a dɔn sigidaba 4 kɔnɔ commune 4 la i k'a dɔn ko olu taara n'a ye yen nɔ nka jɔnniw y'a minɛ min y'an ka lakana tigilamaw ye 5e arrondissement o maaw de taara ni maa kofɔlen minɛ n'o ye Bafaden ye Mohamed Kamara ni ka taa n'a ye kiri tigilamaw olu ɲɛkɔrɔ o kumana ko juge d'instruction o y'a cɔmi ni k'a don bɛrɛ la fɔlɔ k'a sabu kɛ a ka kɛtaw ye o kumana ko min ye k'a dɔn ni maa kofɔlen ye k'u y'a wele ni k'a jɔ bɔgɔ jeninen kan ka ɲininkali busamisɛ gu a la k'a ko k'u ko k'ale y'a ba faga k'i b'a sɔrɔ tiɲɛ do kɛ ko nka k'ale m'a dɔn ale y'o fa tuma min k'ale ma b'o kalama Kura ma zɔn minɛ maa bɛ nin ɲɛdɔn ni hali karaki nin b'a ta kunkolo tiɲɛnen kɔni tɛ ayiwa maa bɛ nin si dɔn fɔlɔ wa Yusu ko min ye i k'a dɔn k'ale hakili t'o la dɛ a kɔni jɔlen i k'a dɔn kiri bunakun na bɔgɔ jeninen kan a ye nin de fɔ k'a bɛ ko jinɛ de bɛ ale la ko kabi ale ye nkorongofinba dɔ ye damanda la don dɔ la ko kantela damanda k'ale ye nkorongofinba dɔ ye k'o don ni bi cɛ k'ale hakili bɛ to ka waasi di ale hakili bi ye ngorongo bila yeli la tamani fatiri a ko tamana la tara ay ɲɛnamini furaw de ka k'a yɛrɛ fa ta ko ye hali ngorongo ye bisigi don o tɛ ngorongo ye a falen de ye ngorongo bisigi nin hali n'i ye binibini ye i kunkolo tɛ tiɲɛ janko ngorongo ayi a falen a ye ngorongo i b'a sɔrɔ a y'a ba kɛ ngorongo imagination de ngorongo a bɛ fɔ nin de ma ko hallucination ka fɔ de dangaden ɲuman n'o tɛ lamerikɛn jamana a université sana kalanso kalandenw ala ni u gɛrɛntɛ siri la u ye dɔrɔgu dɔ dilan u yɛrɛ ye u ka kalanso la ye laboratoire kɔnɔ ko hallucination o hallucination n'aw maa 10 don 5 de b'a ta 5 b'olu kɔlɔsi n'o tɛ a bɛɛ b'a yɛrɛ fa n'olu ɲɛma tigɛra tɔ 5 fana b'a ta o ye hɛrɛ o hallucination de bɛ États-Unis o kuma Yusu min ye nin maa kofɔlen ye o kumana k'a ka musokɔrɔbaw taara n'a ye a tora a ka bananda la koyi 5e maaw y'a minɛ ka taa bila kiri tigilamaw ka bolo ka waati min ka ɲininkali kɛ tan a ko ale kɔni ko a bɛ ko jinɛ de wulilen don ale la koyi kab'ale ye nkorongo ye kantela damanda la ko ale kɔni hakili bɛɛ de tiɲɛna ko kumana ko fali a b'a kɛ kuma min k'a kɛra k'a balimamuso n'o y'a dɔgɔmusonin ye o kun bɛ yen nɔ nka o ɲɛ b'a la n'ale m'a yɛrɛ ta a dakun na se ale fana ma sentɛgɛ ni ko laban o y'a fisaya taama ye Yusu i k'a dɔn k'a fɔ o de bolila sa kɔrɔkɛ in i k'a dɔn k'a siranna ka se hakɛ min ma o kumana ko Mohamed Kamara a dɔ la k'i b'a ye k'a fɔ ko min y'a ka kiri ye k'u y'a ko ta ka taa di kiri a ka ko ta ka taa di kiri tigilamaw ma o y'a minɛ ni k'a don bɛrɛ la desanburu kalo tile 21 2016 san na ayiwa ko ɲɛfɔliw ko olu kɛra ko a ka i k'a dɔn lafasalikɛla n'o y'a ka avocat ye o kɔni y'a ɲini sa ko ka taa ka hakili yanfan ko ka t'o fɛsɛfɛsɛli kɛ ka filɛ ko ka taa farikolo bɛɛ dala salo k'a lajɛ n'a n'a hakiliw bɛ ɲɔgɔn fɛ o y'o sɛbɛn min kɛ o sɛbɛn ko o ma bila Mohamed ka sɛbɛnw na ka se kiri bulon kɔnɔ koyi o ma taa hali kasobonba yɛrɛ la janko ka taa kiri kɛnɛ kan o k'o dossier ma ye kunkololabana ko kuma ko maa tɛn'i da don o la bilen o ko Mohamed kɔni jalakira k'a fɔ k'a y'a ba fa a yɛrɛ ma sɔsɔli k'a la ko nka k'a ko k'ale t'a dɔn ale y'o kɛ kuma min na
ntolo ani bere min b'a bolo k'a ye ba in bugɔ n'o de ye fo ka t'o fa o kumana ko Mohamed Jatera bafa denw fɛ ka marakɛ k'a ka sɛbɛn kɔni na ko hakili wasi sɛbɛn ma ye o lakiri kɛnɛ kan wa o tɛna minɛ ba la lafasali jɛkulu olu kɔni y'a ɲini ka fɛɛrɛ bɛɛ ni dabali bɛɛ tigɛ k'u n'a kɛ kunkolotɔ ye nka min ye kiiri tigilamaw ye olu ɲɛma jɔlen ko tigatulu u ye jateminɛ kɛ ko min ye kunkolotɔya sɛbɛn ko kisɛ kelen ti wa olu tun ta ba la wa o tɛ don jatew la fana u ye Mohamed ɲangi k'a kiiri k'a kiti ko peine de mort kan ka fa de nga I k'a dɔn o tɛ anw ka sariya la ya bilen a b'a si kaso kɛ k'a sabu kɛ ko bafa den don o bari ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye n'a kun kɛra nani ye an b'a fɔ k'an ka bari don nga o bari de ye nin ye nani bari nani bari kamale kɛnɛ nin ye o bari ale ka kɛnɛ dɛ ko cogo di hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ wa ale tun kuntanfɛnw ta wa a ka teli ni fiɲɛ ye nani bari o kumana o bari a ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a bɔ ne pannan kɔnɔ ka bidon boli don an b'ale wele ko nani vitesse ale express nani express ala k'an kunna diya TGV bari TGV moro an bɛ indicateur de renouveau ta min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa jɛkulu min bɛ yen n'o ye aw ka dɔn jɛkulu min bɛ yen n'olu ye Mahmoud Diko Usas Leclerc o kanibanjiw ye moro olu ye baara dɔ dabɔ moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko action citoyenne de la plateforme société civile ville propre moro avocado mi jekulu dodo mi association mi be le avocado club de soutien à Liba Mahmoud Dugo moro l'éclairer les sages nunu ngoni avocado bara bado damne bara ndi dore mi avocado jeya seradu jeya avocado abbe sababu ye kaka ikado awami kenaya la nati abike sababu ye avocado kasigida jamala moro abe yiriwa kofo mi club de soutien Mahmoud Digo ikado amanye mabami be no Mohamed Touré awakado nyera la uye awakado nywan wele anga awakado amune Mahmoud Digo kanumbawiye anga nasika ambulo mate mi awakado unana kana faranywanga ni awakado ka Mahmoud Digo yere wele ka damne awakado commune be moro a commune kelengele bela jele mi commune 1 moro kaburdo kofela anikado Yoruba do be mi club de soutien Mahmoud Dugo ku be avocado bela jele o bela jele joshi ka nogo bwala moro katla ka yoro ka jefefese o nyana kuyi moro u y'a daminɛ Badlabugu n'o ye commune Cissé Mahmoud Digo yɛrɛ a ka misiri bɛ yɔrɔ min moro o fanfɛla ninnu na moro u ye a ka dɔ yɔrɔ furan daminɛ ani ka dɔ yɔrɔw labɛn moro a ka dɔ a ko sen fɔlɔ sa moro Usas Leclerc Mahmoud Digo a yɛrɛ yera kɛnɛ kan dɛ moro a yɛrɛ a ka dɔ furanna fɔlɔ kɛ a yɛrɛ ye furani fɔlɔ kɛ ka cɛli fɔlɔ kɛ a banna moro Mahmoud Digo ka kuma la a y'a jira k'a fɔ awa min ye denmisɛnw ye nin baara min daminɛ min ye nin ye hakili ɲuman baara ye i ka dɔn hakili ɲuman baara min don moro a bɛ tali kɛ jɛya kan a bɛ tali kɛ yiriwa sira kan moro a ka dɔn burɛtiw min ye pɛlu ye ani ka dɔn bɔti samara minnu bɛ yen moro ani ka dɔn awa fɛn min bɛ yen n'o ye arato ye nin bɛɛ lajɛlen tun b'u bolo min ye a ka dɔn commune Cissé kɔnɔ ni ala sɔnna ma don a kun nata min ye club de soutien Mahmoud Digo a ma ɲɛmaaba Mohamed Touré a k'u bɛɛ ta commune kelen bɛɛ lajɛlen la moro i ka dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa club soutien a ma ɲɛma a ko nin ye ko daminɛnen de ye wa a tɛna dan sira la moro o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye nin dɔgɔkun kelen kɔnɔ o ka dɔn l'éclairer les sages Mahmoud Digo a ye wele bila a ka dɔn diinɛ a ɲɛma bɛɛ lajɛlen ma min ye kelen u ka ɲɔgɔn sɔrɔ au conseil islamique a ma ɲɛma fɛ yen moro a kunbɛn kɛra bonya ni karama ye tabarikala tiɲɛ yɛrɛ la a ye kodɔnnaw yɛrɛ kamali ɲɔgɔn bonya de bɛ yen koyi moro min ye a ka dɔn cardinal Jean Zerbo révérend a ka dɔn n'u ka Infa Yatara moro ani ka dɔn Mahmoud Digo yɛrɛ min ye Usman Sherif Madani Aidara silamɛtɔn diinɛ ɲɛma Bani Hashimi numu fɔba Musa fɔba ko a silamɛtɔn ɲɛmaaba Usman Sherif Madani Aidara Usas Ashek ye jɛnɛ bɛ se fo i b'i da dɔ
bafe Musa fo bafe fembe kanya tigila moro mi awkado Mahmud Digo akwa kunti dorere jamana do anga faranyanga femi jamana be gelea kono bi ni mali njira atichi makele go ambela jile ba kono abichi ambela jile yemi akasoma ko bi kata chugomina minyi amune dine nyemawe anga faranyanga minyi awkado jamana basket na la chugomi ani awkanyeshi fengelengele munumbe jamana kono wala sa awkado amse ka fere soro olula chugomina minyi awkado Mahmud Digo ani mafo minyi makiba ni ani mufa aidara chorno adital abe Alexandre Deno Jibril Kalan Touré ani Daniel Tera minye sori mega abla sisugo minye katafara anga dine mauka ubela jele mata kelengele minye kafoli anu taninge ni hakilna abeneno waikado nina kesowe minye awkado jamana dio anfunu menyango chukobina minye apa konana waikado usas leglere lesage ako awai minye irisila woy faransi wo minye jamana waro ukasoro au nyerepsika anga jamana koro ukasoro au ngeme ka feretka anga jamana alni mondanche nanana wirema be falakidu abana upan minye awkado usas Mahmud Digo ani Usman Serif Madadara ani kado de matou ikado akara bonyani karamai minye awkado borani ni sojai borani awkado jamana kanui ani jamana do kolu kafa katasira kelenga opele jele anga nyejo jamana na anga to jamana nga korota chugomina ode binyade ala kanguna ja Mamen Touré nyansa masama ni nywan buruja ni nywan farafara yu ni ale ka fasiri wanu maninge adono mina ambe jigina soro la de ambe jigina soro la de ngani mingele niye aiwa mashikara ni fereke nunu ngal latiga la bleki ba nyami ire kle ka tono kama wala mako hakilina jugu dobe la ukana be fiu note nunu madele ga fo nyongo kui nengundi kembe kani mabaw dama fo nyongo wa o maba ere dama tede note be cardinal dai kuma chama na ukembe ka gwele ya di nengundi kembe ka gwele ya do usazi fulani nyonje no yebani ashimi ani ka do usazi leklere edungodi no luye nyonsoro dangangelena maliko amano ya ubeka fara nyonga tukuni kata eshiribuke fe nyoro no borai gijo almamire alaka dawron na dangba ngu kata ifna awo ngale alaka dawron ani Filimari Haidara Senu Medini alaka dawron nema olu bitama de olu bisoma yelema ubitama de no to lutifatu kui olu bisoma yelema di wallahi okuma yusu ali be alaka anga kodona oni ikado mabaw ni karamo ku bekelena ali jamana yere kodon balu alaka kodon sabati anvraye hakili mi ikado ka fo no be ma chama je alako hakili nyuma di amma ambe ka nguna ni fengelenye mali moro kangunanganye Maman Touré Nouvelle Horizon ayni sama ga bwa kono ni Nouvelle Horizon bla me Maman Touré fo mbeta tariku la no yebo kare sangare ka tariku ye ndore ani misiri konona okuma ndore ni misiri konona ni make bashiye ka nda desera yusu bokare sangare 26 mars kono ale boraka amblasira akoko minye ka do ka fo ni ngoisa ko ni ndore balebele bay mbanja yin kume munyini ko munde nana ale doklo na klo mino taka klo ngene ye misiri ndori tayoro ye ndori ka mume misiri konona la minye kalabangoro ye ka do ko jumado otemene kado ko munde kera yeno bogare sagare ko kaba nyefanye okibaye ka fuko nege tani woro wati mi islamo be ka gire ko bita misrila bela jilebe fekata ikado lanzara silla ni wati na yusu ko ni misri ka be fade foka nyogurun sore alanni kado misri ka de islama wiye okmana yusu kibaye ka fuko be kundale ye ka wati mi kamta jamaje silike baye ka fuko wati kelena ambetara anjo rola okmana mi nye kado sila ebe almami alen nale ko na mina selijo okmana ibaye ka foko selijo obulodale do tumamina ni selama anjo mbe ni gaika do safakle okmana yusu kondori belebele osnaka boti nyagari obora minge chekoroba do de ni ndori nye ja chekoroba nye ne ndori chekoroba tura sabasaba lati chekoroba tura sabasaba na amanya mingo Niwe sella imanga sira imanga buji. Wachi koroba sira na de. Bana. Ajali sira mven tori. Okumana yusu. Iba ikafo wati mi almami alebina kibaro fli. Amina ikados selijo wati mina. Kontori kiba ikafo kai soniti. Kamisiri konona segere. Aire inafo kaso mine chokoroba inve. Chokoroba min sira mba nyede. Kasingi pampa ngati da ukaglogi ka ani chokoroba ka kene mina ashima koroyashi. Misiri bekodo. Aya suranje kibaro fli ka araka vloke. Ambe araka vlalana. Ani
ni cɛkɔrɔba ka kulekan bɔ a si ma kɔrɔya si ye o min bɔra sa a ko jan dori de na ni da cɛkɔrɔba in ka gulokiba kan ale fɔra ka wuli n'o ye ka fa bɛɛ kɛ sen n'o ye o min filɛ nin ye o ma ko misiri kɔnɔ maa tɔw la silamɛya kuma o an bali wuli ka jɔ la koyi an bɛɛ lajɛlen ye yɛrɛ ɲini daminɛ sa o kumana ko min kɛra yan'a ka faamu wa k'a kɛra yɛrɛ ɲini ye o kɛra yɛrɛ kumabɔ ko dan de ye sa Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko jama de girinna ɔ kɛnɛmamaw ni misiri fara dɔw bɛ sigi a du kɛnɛ na dɔw bɛ sigi fɔ bɔlɔfurancɛ la f'an bɛ siraw tigɛ o bɛɛ kun kɛlen don nin don Yusu kɛnɛmamaw de ye sokɔnɔmaw ye girinna cɛkɔrɔba sijɛ taama ka gɛlɛn minnu ma olu bɛ ka bɔ fenɛtiri fɛ musokɔrɔbaw olu ma to kɔ o kumana Yusu bɛɛ bɛ girinna kɛnɛmamɔgɔw ko k'olu tɛna sigi ka sokɔnɔmaw girintɔ bɔtɔ kɔnɔ fɛn min bɛ so kɔnɔ k'olu t'o dɔn olu fana y'a fisa taama ye Yusu k'o kɛ haraba ye misiri kɔnɔ k'a don a ma diya dɛ nin don sa i b'a ye k'a fɔ ko ntorini min yɛrɛ kɛra ko sabu ye maaw yɛrɛ y'o foroki k'o fa u ma bɔ a kalama i ka u t'a dɔn fɛn kelen min bɛ senna fɔlɔ o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen golobalen don ntori yɛrɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko bɛ taa kun cɛ tuma min o nɔninen de yɛrɛ maaw senkɔrɔ o kumana ko min ye silamɛw ye ko u ye hakili fara ɲɔgɔn kan kɛ minnu bolila ka t'u kunfɛ ka olu wele ka na ko kumana ko mun de don cɛkɔrɔba min yɛrɛ kɛra ko in yɛrɛ bɛ sabu ye a sɔrɔla ka don kuma la k'a ɲɛfɔ maaw ye o kumana maaw yɛrɛ b'u ɲɛnakala kuma min u ɲɛ bɛ ntori yɛrɛ nɔninen na senkɔrɔla la o kumana ko silamɛw kana fara ɲɔgɔn kan u k'u ka seli a farida tɔ dafa o kumana ko min ye a ko ɲɛdɔnna sa nka o bɛɛ la sa ko nin girin bɛɛ kɛra maa tɛ yen min bɛ se k'a fɔ k'i tun bɛ alimami ta yɔrɔ dɔn wa ko bannen an ye sanga daba dɔ sigi yanni alimami kana dɛ e cɛ sira ma ɲi koyi a ma nɔgɔn dɛ o kumana Yusu ko in yɛrɛ bɛɛ kuncɛlen silamɛw sigilen kɔ k'a bɛna seli tɔ k'a laban wa an ye waati kɛ ka alimami kɔnɔ maa si tun t'a ta yɔrɔ jɛ dɔn nka sɔɔni ko alimami nana ko alimami yɛrɛ tun taara min ɲininkali tɔ min sigira Bubakari fɛ o kumana min ye silamɛw ye an farala ɲɔgɔn kan k'an ka seli tɔ kuncɛ ntoriko kɔni banna nka yan'a ka ɲɛdɔn a y'an hawuja dɛ Bubakari Sangare a ka nɔbila sɛbɛn an y'a bɔ 26 mars kɔnɔ o ka bidon boli o waati korona min ye Aluja Atorasi Aluja an b'a fɔ ka Basigina Keyita Janginɛ Keyita fo Tanti Awadara Ɲamoyi Ture waati kɔni sera ni Ala ka jɛ an bɛɛ bɛɛ lajɛlen fo daɲɛ kelen k'a fɔ ko a k'an bɛn ni Ala ka jɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan sini e ni Lamusa na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ani cɛ a ka kulomajɔ ni ɲamada la